ana lamini na bolomara dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Boubacar Sidiki an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni ko wale ɲuman dɔn ni nin dana in gosira Boubacar Sidiki jamana kunnafoni a b'o de maana sɛbɛnnikɛlaw ka wuli ka jɔ ni k'a lakali bamanankan na Boubacar Sidiki k'a dɔn a fɔra k'an k'o kɛ nka diɲɛ baara o baara Boubacar Sidiki ni maa ma ɲɛ a kɛli kɔ i b'a sɔrɔ i y'a sɔrɔ dɔ la an karamɔgɔw ani minnu fɔlɔla nin baara in na an ka foli ani tandi bɛɛ ka ɲɛsinw ma u ka fo min ye Masa Solo ye Gunter de la Chasse Si Solomon Si Tremesser il bɛɛ cɛ kelen to a ye l'homme qui a traversé le désert à cause d'une bouteille de whisky Abdourazak Menta Geribukɛ min y'an kɔrɔkɛba ye Madu Dunbiya ka taa fara Radio Mali dankɔrɔbaw kan an ka foli ani tanu bɛɛ ka ɲɛsin kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ka fo Boubacar Sidiki an yɛrɛ dɔɔni minnu b'an kɔ n'u baara k'a kelen-kelen dɔma nɔfɛ an bɛ dugawu k'u ye min ye baara ye an dafara kɛnɛ kan Amadu Jakite ale bɛ nɛgɛ la e ne fila i k'a dɔn an denkun bɛ ɲɔgɔn na nka ka to ɲini kɛ lamɛnbaaw fɛ kuma tacogo n'a bilacogo la dɔw bɛɛ lajɛlen tɛ gɛlɛnni sɔrɔ a dingɛ kɔnɔ mura ni banna o kɛlen bɛ k'an k'a giriya n bɛna munumunu an bɛ de fa fɛ fɛn dɔ b'ale bolo a ye o ye a b'o tereke ten da ni ŋɔnɔ na a laban n'a tɛna k'a koliji la kɔfu b'a kɔfu ka n'a ye koyi k'a b'a dun de sa awɔ a bɛ nin ɲɛma ni kɔfu dɔɔni ye Boubacar Sidiki hakili de bɛ kɔlɔ bɔ tile kɔrɔ ni ka taa bila suma na Boubacar Sidiki n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le sof sɛbɛnni kɛbaa a tɔgɔ de ko DCA DCA ma faamuyali sɔrɔ nin na sabula min ye le tambour kiba a na tila ka nin ɲɛfɔ n ye Boubacar Sidiki a ko kunnafoniw jɛlen don hakilinaw bɛ ne ka fara ɲɔgɔn kan Boubacar Sidiki Mali i k'a dɔn a ni CEDEAO ni UEMOA cɛ gɛlɛya i k'a dɔn ɲɛ bɛ ne ka sɔrɔ a la ala m'o nin sen in da kɛra sɛbɛ ye Boubacar Sidiki sabula min kɔni ye kunnafoni jɛlen min sɔrɔ la CEDEAO ka ciden min ye Mali faamaw ye u sigilen don k'a kɔnɔ sini sini da alamisa ye wa Boubacar Sidiki i k'a dɔn Goodluck Jonathan a k'an ka don Bamakɔ an fɛ yan sini Boubacar Sidiki awa siga kɔni tɛ min na hakilinaw fo ni ko wɛrɛ don n'a na maa tɛ ala ko dɔn Boubacar Sidiki kan'a fɔ Mali ye ayiwa hakilina minnu kɔni ani baara minnu kɛra a fɛ kɔsa in na gɛlɛya min b'a ni CEDEAO cɛ ɲɛmaaw ko kan'a fɔ a ye i k'a dɔn a wulila Boubacar Sidiki Maliden bɛɛ sigilen don ka ko in kɔnɔ min ye CEDEAO ye tiɲɛ don i k'a dɔn nin diyago in ani nin bali na ko min n'a y'a daga sigi Mali da la Boubacar Sidiki i k'a dɔn an y'an jija an golo gɛrɛyara Boubacar Sidiki nka an k'a fɔ Asimu Goyita ye a k'a lajɛ teza i k'a dɔn mankan in ka wuli n'o tɛ i k'a dɔn dɔw nasa a ko jagokɛlaw ka kasi min ye ayiwa sannikɛlaw ka kasi Boubacar Sidiki k'a dɔn dɔ de bɛ fara a kan don o don tiɲɛ yɛrɛ la dugu gɛlɛyara Boubacar Sidiki minɛn dɔ bɛ yen n'olu sɔngɔ fɔra i ye i k'a dɔn i kamana bɛ gan Mali yɛrɛ de kɔnɔ Boubacar Sidiki n'a ma ɲɔ kɔ malidenw kɔni kalo 6 bɛɛ lajɛlen y'i muɲu bɛɛ lajɛlen y'i fara ɲɔgɔn kan i k'a dɔn min kɔni bɛ se k'a to hakilina ani ɲɛtaa min bɛ jamana ɲɛmɔgɔw bolo n'u b'ara k'o baara kɛ Boubacar Sidiki jamanadenw kɔni bɛɛ lajɛlen kalenna an bɔ a nɔfɛ nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ fiɲɛ bɔ dabini ka sɔrɔ Boubacar Sidiki o ka kɛ a ko n'o kɛra min ye wulikajɔ caman ye o na kɛ sɛbɛnnikɛla ko kɔsa in na min kɔni ye Mali faamaw ye min ye wulikajɔ ni cɛsiri o ye hakilina minnu fɔra ɲɔgɔn kan n'o ye CEDEAO ye ka ɲɛsin ayiwa Mali yɛrɛ ma kuma minnu fɔra Mali ɲɛmaaw fɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn kalo 24 i k'a dɔn bɛn de kɛr'o ka Mali faamaw fɛ o fana k'i bɔ a la kalo 24 u bɛna baara minnu k'a kɔnɔ dɔw daminɛna min ye jamana sariyabolo yɛlɛmani ye i k'a dɔn n'o ye constitution ye ka taa sen k'i ɲininka ayiwa votew kan ka kɛ kɛcogo min na olu taabolo kura i k'a dɔn wulikajɔ caman de kɔni kelen don o bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn min ye baara ye a daminɛna sabula sarani ani wulikajɔ ni ɲɔgɔn ɲininka malidenw bara k'o kɛ i k'a dɔn o de kɔni kɛra sababu ye la CEDEAO k'a dɔn k'a fɔ Mali bara ka fɛn o fɛn fɔ an b'an sɛbɛ la Boubacar Sidiki ni ala farala an ka sini an na kunnafoni ɲuman sɔrɔ k'a fɔ CEDEAO ni Mali cɛ gɛlɛya wulila nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le soft kɔnɔ a ka bi bɔli la soft mɔgɔw karamɔgɔ Daba Tunkara an b'u fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko
l'indépendant Musa Sayon Kamara ni aka fasiri Musa ko kanga to sira to kanga gwande min ye anga loi électorale ni ya ta ka laje e ko ako atayina ga sama ye sentin konomaw olu ni gouvernement ni nyanjewa bawo mi wuli ka joye ko sa dai ne baye ka fo mi ye ni loi ngumbla la sente ka taboli sanvela la ka bi décembre kalo temele san 2021 wani ko in laje ko sa dai ne la sente mawo e ko uluma seben frota ni ka gongo kongo ka bwala ni ka konoko ni ka jatimna wa o folo la ka bara folo minge o de ga manifu haglina nyini ya bulu munumbe ni bara teta uko ni jamana ere sinzimbe oka ni abe wele ko inclusivité belejele dakaye ala ma kana fo ko ndola ko ako kelan koka société civile la kaw kata se classe politique ma no politique mo ka fere tonye mi ye mouvement signateur de l'accord mawye belejele ngoni u haglina nyini na ni ya taka alaje mamunumbe nulu ko nga kuma kan tala na be wele ko audition o de ye ma keme fla ani bi woro bonyo ni belejele haglina tale ko baye ka fo haglina no ye loi électorale atala ni ka bla anga sente conseil ulu nya korolala ngoni ye tega korotake ni ya taka alaje ma keme anita ani gele ulu ya jira ka fo ku lu fela kodo o be akono ko o be afe ma saba ulu ya jira ka fo ku lu te afe wa minu be no lu masonga o tega korota o ma masoro na be wele ko zero abstention o fana temelen ko ka boy tabulo do be akonnana mi yelema do ye na be wele ko amendement o tabulo tala ni ka nyeshi loi électorale ma loi électorale ngono ko ni ya ko ta ka laje ka mana ka taninga segi ibaye ka fo haglando kunta ambe no ye makama ye o beta ko di premier ministre ma wolon vla munum be no lut me sugandi ma nani eko alega sugandi ta kunte o yewa wa o tabulo nunu o bola ma goyi bawo ni ya laje amendement bolo fara ka ataka a feze abe fami di premier ministre ma o de ma kelenye o bolengo mi président du haut conseil des collectivités territoriales o fana be ma dodi kata se ministre de l'administration territoriale de la décentralisation ma mi yanga président fana ye o fana no jamana kundigi ale fana be ma sugandi gama nunu bela jele sugandi lela baye ka fo ma chaman de sugandi tawla bolo fara do be chaman ba de bolo uluga ma hage tatala wo de kembe sabuye mi ye gouvernement mawye ulu ka jira ka fo na koni make ulu haglina e ko ulu no den ko jokere fe wa korofo ni dagaranti len do yere ya jira ka fo ko gouvernement koni ngeme ka babali kaunta ka nyeshi sente mawma kere nyala onga chaman joro fanga nyama do colonel Asim Goita ko na koni ye ni loi mi na tege korota tala ka nyeshama ka wote ko na koni ye degre koni ntaka asiye ni chogoya ni na ka be ke sabu ni ka ke gele yayi ka ta soro haglino mbala ka nyini fami nofe awi haglino mbala ka nyeshi fami ma o de ye autorité indépendante de gestion des élections nangwa mako o koni alebe na ke jekulu mi bi wakili do kalata tabulo la ka se ka ko bele jile feze kalata balengo jabi munum be boka bi na mara kuma kana yi ala bi ngalanga wale ma nganga gayeni yorina na mara kelana mi ye autorité nga sigingayi anyeshi mbe odema manga wore kana ke ala wa mi ye nusare ale korofo boka bingoi aya jira ka foko mi ye 2018 of tabulo nunu ye o kalata mi ngala sabuye ka jamana bladinga andona na kala ka sabuye ka Elaji Brum Bokar ke tala ka hine ka fanga dafri na kala sabuye ni maw bola ka marché ka tama bolo ngonnana ka ta assemblée jeni ka ORT mu o corona ko belajile halagi ko tabulo nunu srambala ka ko denyere o de ato ni autorité indépendante de gestion des élections inde pas sigila singa ko wa ko tabulo munu vleni ala amendement bi ko non toni flami ndala ka corona segere ka be ke sabuye belajile ki yira ye akono na soro la M5 RP ka ta se gouvernement madoma ko lu go ku fela kote ninte olu fela ko ye wani ya ta ka leje fanofe mi ye parti politique do ye adema PSG parti yelema ka ta se parenama olu ko no ko ni nyona ko dumante jamana kono o ba o ko ni sharia bulu mi na ke sabuye ka jamana kalata ni ka laje ya ka sanuya ni we sebe mi na ya sama ka bo elene pana ko na Musa Sayo Kamara aka fasiru bo sirigi kango ma tinoro dongili la gwanza sigato bo sirigi mbi boni sebe mi nu kama le national bo sirigi ikado sebe ni keba
a tɔgɔ de ko Amadu Fa Jalo Amadu Fa Jalo ko a k'i k'a dɔn ayiwa min ye taa ka sagi bana ye i k'a dɔn a ti banabaatɔ to ni Ala ma far'a kan siga t'o la min ye ɲina a kɔɔri sɛnɛ Bɔkasiri i k'a dɔn an ka kuma tirijuguya fɔ o de bɛ kɛ sababu ye a ka faamu siga t'o la Mali faamaw u sigilen do ka mun de kɔnɔ Bɔkasiri i k'a dɔn jamanakuntigi Choguel Kokala Mayiga min ye Modibo Keyita ye n'u ma wuli ka jɔ kɛ ka kɔn Bɔkasiri i k'a dɔn ɲinan zamiya a bɛ daji kɔɔri sɛnɛ na siga t'a la fura foyi t'a la Bɔkasiri i k'a dɔn olu de y'a jateminɛ u sigilen do ka nɔgɔ kɔnɔ min ye engrais ye kabini a bɛ kalo 2 bɔ Bɔkasiri i k'a dɔn nɔgɔ ma se ka s'a seyɔrɔ la o tɛmɛnen kɔfɛ i k'a dɔn a bɛɛ dugu caman bɛ yen olu dɛsɛlen do k'a sɔrɔ Bɔkasiri i k'a dɔn ayiwa sɛnɛkɛlaw Mali kɔnɔ u kɛlen bɛ k'u kanbɔ ɲɔgɔn ma bolofara min n'a bɛ CMDT ka ayiwa yɔrɔ de kofɔ Bɔkasiri i k'a dɔn fa bɛɛ lajɛlen na dɔw yɛrɛ ko i k'a dɔn kɔɔri olu bɛ bɔ a la ɲina k'a daminɛ n k'i ɲininka Buguni Sikaso jamana na ka taa Kumantu Bɔkasiri ka na Kucala fo Fana ani Kita Bɔkasiri sɛbɛnnikɛla ko u kɔni ka jate bɛn kɛra k'a fɔ maa kelen min nɔ don i k'a dɔn Nankɔ Danbɛlɛ i k'a dɔn a ka kɔnɔna suliya i k'a dɔn ani ko dɔnbaliya o de filɛ k'olu se nin engrais ko gɛlɛya ma a bɛ ni ka kalo caman bɔ u kun ye tabale gosi ka kulekan bɔ engrais se n'aw ma dɛ a bɛrɛ ta engrais yen dɛ n'an ma wuli ka jɔ kɛ ayiwa min bɛ se ka to an sɛnɛkɛlaw i k'a dɔn an k'an ka engrais sɔrɔ Bɔkasiri i k'a dɔn kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna nin ye sɛnɛkɛla ye a tɔgɔ de ko Laji Kɔnɛ Laji Kɔnɛ jeli don nka n'a ka ɲamakalaya n'a ka jeliya bɛɛ i k'a dɔn hectare 4 fo 6 b'a bolo Bɔkasiri i k'a dɔn san o san a b'a sɛnɛ min ye Laji ye a kumana a k'olu ka fanfɛla la min ye Kita jamana ye Bɔkasiri i k'a dɔn bɔrɛ 20 i ye kuma in mɛn wa bɔrɛ 20 Kita Kuturu ahɔ o ye jumɛn a baraka dunu ni bala gosira miliyari 100 ani kɔ o de bɔra jamana fɛ Bɔkasiri sɛnɛkɛlaw ka engrais sɔrɔ lafiya ni damu na a ko kuma mun de kɛra de n'u ko Mali faamaw bi kuma de fɔ kuma min n'u t'a dɔn wa yalima u bi ɲinɛ u ka kuma fɔta de kɔ wa Bɔkasiri i k'a dɔn nkalon bi tigɛ fɛn bɛɛ la fo sɛnɛko Bɔkasiri i k'a dɔn nɔgɔ filɛ i k'a dɔn a dannen filɛ min ye suma ye walima sɛnɛfɛnw u fili kɔrɔ nin i bɛ se ka nkalon tigɛ diɲɛ fɛn bɛɛ la fo o Bɔkasiri samiya donna Bɔkasiri dɔw y'a jira k'a fɔ olu kɔni ni kɔ sabula samiya donnen min filɛ nin ye i bɛ nɔgɔ sɔrɔ waati jumɛn k'o don dugukolo la k'o bɛ taa k'i bolo nafa ye hali u kana ci yɛrɛ kɛ bilen Bɔkasiri a bɛrɛ ta dunu ni bala fɔra i k'a dɔn waati tɛmɛnen na Mali kɛra fɔlɔ de ye farafinna babolo in bɛɛ kan kɔɔri sɛnɛ na Bɔkasiri k'a dɔn diɲɛmaa bara k'a lajɛ o kɛra kununko ni y'o kɛr'i la walima n'i y'o jɔyɔrɔ sɔrɔ san min bɛ dɔw kan i bɛ jateminɛ kɛ i bɛ wuli ka jɔ kɛ min b'a to hali bi min wɔrɔ ma salo i k'a dɔn dɔ ka fɔ ma ɲina min n'o tɛ kelen ye Bɔkasiri anw ka faamaw kɔni i k'a dɔn dusukolo yɛrɛ de fɛngɛra fo k'a fɔ k'a to ten e ka da mun de kan Bɔkasiri k'a ko n'i ye sɛnɛ ta k'a lajɛ sɛnɛkɛlaw tɛ min sɔrɔ i k'a dɔn min ye cadres ye CMDT ka taa se ministère de l'agriculture Bɔkasiri i k'a dɔn olu de dan b'o nafa kan u dan bɛ bureau kɔnɔ ni vɛsi kunkuru ye sɛnɛkɛlaw ni daba kunkuru bɛ kungo kolo kɔnɔ Bɔkasiri i k'a dɔn olu ni kasi u ni ɲani a ko an bɛ donni minɛ ko bi Bɔkasiri k'a dɔn Kitakaw fɛ yen min kɔni ye Laji Kɔnɛ ye a y'a jira k'a fɔ min kɔni ye olu ka jamana ye kɔɔri sɛnɛni olu bolo ɲina i k'a dɔn a bɛ kɛ nkalon ye sabula fo bi samiya dun daminɛna ka ban nɔgɔ donni i k'a dɔn a dugukolo la waati dɔ de bɛ kɛ ji bɛ n'a ka waati la danni ye waati de ye Bɔkasiri nin bɛɛ lajɛlen ye jateden ye min donnen don sɛnɛkɛla fɛ n'o ma dafa kun yalɔ kɔni a kɛra ayiwa gɛlɛya da ye o tuma min ye kabina ayiwa Sikaso ka na Fana ka taa Kucala Bɔkasiri ka taa Kita sɛnɛkɛlaw bɛɛ lajɛlen bɛnnen don a kan Bɔkasiri i k'a dɔn u bɛna wuli sa ka Asimu Goyita yɛrɛ de sɛgɛrɛ ministre de l'agriculture Modibo Keyita n'u ma fɛɛrɛ kɛ n k'i ɲininka ka Nankɔ bolo bɔ baara la olu kɔni ye yonba de ye walima olu bɛ sɛnɛ yɛrɛ de bila yanni diɲɛ wuli cɛ u tɛ sɛnɛ kɛ yanni i ka taa baga Nankɔ ma o ministre de développement rural i tɛ ci fɔ o ye fɔlɔ wa ci fɔlen fila ye o Modibo Keyita n'a ma wuli ka jɔ kɛ u bɛ kungo s'a ma ayiwa u bɛ kungo s'a ma n'aw y'a fɔ a bɛ fɔ k'a commandant ye k'a sɔrɔ an bɛ ka tiɲɛ fɔ a ye ayi Modibo dɔrɔn tɛ o hali Asimu yɛrɛ n'a ma sɛbɛn a tɛ tɔgɔ tiɲɛ sɔrɔ siga t'o la n ko
problème o de même le président a bi tɔgɔ tiɲɛ sɔrɔ ni mun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ le national kɔnɔ a ka bi bɔli la le national karamɔgɔ daba tunkara an b'u fo n tɛ bɔ n ka nin bana in na o bɛn bɛ banabaatɔ da n'a kɔrɔsigi o tɛ nkalon ye ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko nouvelle horizon ɲɛdankura nouvelle horizon maa min ka fasiri ye ni o ye Mahamani Ture ye Mahamani ko ko min ye wulikajɔ ye e ko Bankasi cercle maaw olu ma bɔ ni ka taama boloda kunun wa Bankasi a cercle u bɔla ka taama boloda kunun ko mun kɛra min ye Bamajiya wale min dala ka u ka cercle dugu do sɛgɛrɛ n'a kɛla sabu ye maa 132 olu kɔni olu ni de samana ka bɔ u la terroristes fɛ n'i y'a ta k'a lajɛ wulikajɔ kɔni b'a la ka sabati an ka forces armées maliennes fɛ i n'a fɔ kalo damadɔ laban ninnu na an kɛn bɛ k'an ka finitigilakaw ye bolo min kan n'a kɛn bɛ sewa ni nisɔndiya y'an bɛɛ lajɛlen ma n'an b'an disi gosi ni a ye nka k'o m'a to Bankasi cercle dugu ninnu olu ka kisi Bamajilakaw ka nin wulikajɔ cɛjugu ma koyi bawo n'i y'a lajɛ min ye kari tɛmɛlen ye ka a se sibiri ma a fɛ kari tɛmɛlen ka se ntɛnɛn ma i b'a ye k'a fɔ kunnafoni duman ma bɔ Bankasi cercle o kɔnɔna na bawo nin ɲɔgɔn ko ta la waati tɛmɛlenw fana na ka ɲɛsin Bajangara ma Bajangara région u kɔni o ye kari dɔ de sɔrɔ sa ka taa o kari lajɔ n'o ye kari de transport en commun ye ka tasuma bila a la denmisɛnninlakaw ni musow olu kɔni caman de tun bɛ kari in kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen jeni k'a kɛ finfinkuru ye o senfɛ i b'a ye k'a fɔ Sonko nin taabolo ta la ka ɲɛsin yenkaw de ma wa o senfɛ i b'a ye k'a fɔ min ye Bajangara dugudenw ye olu bɔla ni k'a jira k'a fɔ k'u tɛ jamana fɛ ko foyi la tugun ni nanzaraw k'a ma ko désobéissance civile n'i y'a lajɛ o désobéissance civile o taara wolo fɛn min na o taara wolo sigi ka kuma na a ko i b'a ye k'a fɔ anw ka finitigilakaw olu y'u jɔ u jɔyɔrɔ la min ye Bamajiya wale ni k'a kɛlɛ dɔɔni ka bɔ Bajangara dugu o kɔnɔna na kɔsada in na i b'a ye k'a fɔ Bankasi cercle maaw olu fana bɔla kabi kunungo k'a jira k'a fɔ u tɛ jamana fɛ ko foyi la tugun désobéissance civile e ko olu fana y'o fari da koyi o fari dalen kɔ i b'a ye k'a fɔ u y'a jira k'a fɔ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ datugu foroba cakɛda minnu bɛ Bankasi cercle kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen ka datugu kɛnyɛrɛye jɛkulu minnu bɛ yen ani a cakɛda o bɛɛ lajɛlen ka datugu o bɛ jɔ ni fɛn minnu kɔni dayɛlɛli ye jɛ di n'olu ni jɛ di m'o ma o de ye kɛnɛyasow ye n'o ye centre de santé ye ka taa se butigiw ma ha ka ja min ye transportw ye minnu kɔni n'o ye mobiliw ye o bɛ maaw ta ka bɔ dugu dɔ la ka taa bila dugu dɔ la yamaruya di bɛ nin damadɔ de ma n'o t'a tɔ bɛɛ lajɛlen ka datugu fo ka taa fɔ olu ka yɔrɔ kofɔlen a lakana a sabati la wa n'i y'a lajɛ o kɔni ni gouverneur u ye kɔrɔfɔ sɔrɔ ni k'a latɛmɛ o ni ɲɔgɔn cɛ bawo min taara kɛ sabu ye o kun kɛn bɛ ka RN 15 min ni ka banabili don o la k'o datugu o dayɛlɛ la wa n'i y'a lajɛ kokura nin taabolo in o kɛn bɛ ka kulekan bɔ ka ɲɛsin fɛn min ma nin fali ka kɔ o ɲɛ i b'a ye k'a fɔ ko min ye dɔgɔnɔduguw ye o kɔni dugu caman bɛ yen anw ka jamana cɛmancɛ bolo fɛ ko dadigi kɛn bɛ u la ko n'i y'a ta k'a lajɛ misali hakilinajigi san 2018 ka se 2020 ma min ye maa 400 bɔ ɲɔgɔnko ye olu de fara Bamajilaka fɛ u kɛla sabu ye fana maa 600 olu ka boli ni ka u sigiyɔrɔw bila o tɛmɛlen kɔ kokura i b'a ye k'a fɔ min ye u ka baganw ye bagan 300 bɔ ɲɔgɔnko o kɔni ta la ka tunu n'o ye hali sini o b'a la ka taa wa accord dɔ de kɔni n'o ye sɛbɛn dɔ tɛgɛnɔbilali ye o kɛra o ni ɲɔgɔn cɛ o accord in kɛla sabu ye min ye bɛn ni kelenya ye o ka se ka sabati ni yɔrɔ kɔfɔlen sigibaw ni ɲɔgɔn cɛ nka ko n'i y'a ta k'a lajɛ ni accord in e ko a ma kɔla sago wa ko bawo hakilina ni laɲiniw kun t'an bɛ ka ɲɛsin fɛn min ma o de ye nin jɛkulu fan fɛn bɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen in kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen sigi bɛ ka ɲɔgɔn lajɛ u bɛ sigi la k'a sɔrɔ dan tɛ ɲɔgɔn na bawo bi bɛ taa kɛ minnu kan olu b'a jigin k'a fɔ olu ni maa wɛrɛ minnu bɛ sigi la olu ni Bamajilakaw de fara bɛ ɲɔgɔn kan ka se ka taa ni bingali wale ni k'a boloda a kɛlen bɛ sabu ye sigana n'an bɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ min ye sigida ye ni k'a sigi ni k'a goya wa ko jamana ɲɛmaaw u k'u wuli ka jɔ koyi min ye anw ka finitigilakaw ye u k'u ka baara kɛ u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la danaya min kɔni n'an kɛn bɛ ka o da u kan u kana sɔn fewu danaya in k'a birifini ka ta ka b'u da la bawo min ye ni Bamajilakaw ka wulikajɔ ye n'a ma kunbɛn joona ni jateminɛ ma kɛ a ko la a bɛna kɛ gɛlɛya belebele waati ni don nataw kɔnɔna na nin ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔna na Mahamani Ture a ka fasiri don Boubacar Sidiki sɔn ti pa de kankunu ma Boubacar Sidiki n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le canard déchaîné maa min ye sɛbɛnni in kɛ a tɔgɔ de ko Umaru Babi n'a y'i ja a fɔ a ma ko Fasiri Babi ko Boubacar Sidiki an ka taa douaniers ka duba kɔnɔ Boubacar Sidiki i k'a dɔn
bolofara min n'u k'a ma ko enquête douanière o de ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ko daminɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ko maa laban Boubacar k'i k'a dɔn jamana bɛ se k'a ɲɔrɔ sɔrɔ cogo min Boubacar k'i k'a dɔn kɛwale dɔw bi kɛ douane na ka kɔrɔ o tɛ nkalon ye a bi dɔw yɛrɛ de kɔnɔ k'u fa tiɲɛ walima ba tiɲɛ ye douane ye Boubacar k'i k'a dɔn kɛwale jugu ani tamasiyɛn jugu hali n'o y'a sɔrɔ i fa walima i ba de la ka baara kɛ douane na n'i kɛra den ye Boubacar o ye diɲɛ baarada bɛɛ ye n'i nana karisa den ye Allah karisa den de ye an n'a jɛra nin baara in na Boubacar k'i k'a dɔn i bi bonya nka a bɛɛ lajɛlen salo jamana yɛrɛ tɛ fɛn sɔrɔ bilen walima k'a kɛ n'a fɔ e fa tiɲɛ don nkalon b'i da sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn nin kɛwale jugu de bɛ Mali kɔnɔ Boubacar foyi ma Mali yɛrɛ sɛgɛn ni ka Mali yɛrɛ to kɔ Boubacar nin ko n'a damada dama n dɔgɔnin n balimamuso denkɛ nin ye Boubacar k'o damanda de kɛlen bɛ ka jamana ni k'a segin kɔ sɛbɛnnikɛla ko douanier ko k'o dabilala i ye douanier den ye o Boubacar Sidiki douanier muso ye o i fa de la ka kɛ directeur ye o i fa de la ka kɛ kɔma ye o Boubacar Sidiki i k'a dɔn tɔw bɛ min kɛ tɔw bi baara min kɛ wari min bi sara tɔw fɛ i b'o kelen de kɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn hali n'o y'a sɔrɔ i bi bonya k'a dɔn k'a fɔ baarakɛla kɔrɔ dɔ de ye Boubacar Sidiki o t'a to i ka pan ayiwa sarabolo kunna kɔsa in na min ye douane directeur ye Konatɛ a ye hakilina min bɔ k'a bi Boubacar Sidiki fɛn bɛɛ lajɛlen ka laruwe Mali jigi de ye douane ye bi Boubacar Sidiki n'i y'a mɛn jamana in bɛ ninakili bi douaniers don o kuma ko dɔw bɛ yen o kana kɛ bilen fo ka diɲɛ wuli Boubacar Sidiki nka nin kamalennin a t'a dɔn k'a fɔ ayiwa min ye tiɲɛ ye min ye Useni Jaabi Useni Jaabi i k'a dɔn a fa ye douanier kɔrɔ ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn kamalen kɔni jama da y'a ta ye u y'a sama ka bɔ a ɲɛna ni k'a koya la n bɔrɔkɔtɔ Boubacar Sidiki n'i ye douanier kɔrɔ den ye i k'a dɔn e ka kan ka taa nani ye ani kɛlɛ kɛ douaniers ka so kɔnɔ wa sɛbɛnnikɛla ko a ko kabini nin yɔrɔ la i b'a dɔn k'a fɔ hakaja min ye Useni Jaabi ye i k'a dɔn a ye dantɛmɛwale kɛ Boubacar Sidiki a nana bureau de kɔnɔ bureau d'enquête i k'a dɔn Jagili marakakɛ i k'a dɔn tuma min n'a nana sabula ale ka conteneur dɔ bɛ yen a yɛrɛ bɛ transitaire baaraw de kɛ i k'a dɔn a ko tonton dɛ ne ka nin conteneur foyi wɛrɛ t'a kɔnɔ koyi i k'a dɔn ayiwa minnu bɛ ayiwa naagɔw sɔn o kirikara fɛn kirikara damada de b'a kɔnɔ Jagili ko tiɲɛ don fisɔn n sɔnna kɛ nka o t'an bali ka taa laruwe maa si ka conteneur si don Mali kɔnɔ bilen n'a ma taa lajɛ Boubacar Sidiki nin ko nin fɔ i k'a dɔn Useni Jaabi a kɛra n'a fɔ i ye tasuma bila a dusukun na f'a b'i yɛrɛ f'a b'i saba n'a t'i ɲini ka tɛgɛ da mɔgɔw ɲɛ kan a sina ka bɔ bureau kɔnɔ couloir kɔnɔ i bɛ pɛrɛnni min dɔn i fa ba i fa ɲɛw i fa ni minnu jɛra ka baara kɛ n'i y'a pɛrɛn k'a mɛn n'a t'i ni ka dɔ bugɔ mɔgɔw nana jala sa e ka sabali i ka dɔn ayiwa Jagiliw olu ye ko ɲɛdɔn Boubacar Sidiki sɛgɛ o m'o dan ka kara la min ka d'a da u y'o kɛ u taara conteneur in dayɛlɛ Boubacar Sidiki ka n'i miiri i k'a dɔn kurutu karata ko caman de tun bɛ conteneur a ye fɔn fɔ a n'o bɛɛ cɛ kun ka jan i ko jɛgɛjala ni waji i ma malo wa Boubacar Sidiki kabini o kɔni kɛra sa sɛbɛnnikɛla k'o den ma ku kamalennin fɛ o dugusɛjɛ i k'a dɔn anw dadumanw i k'a dɔn anw sɛbɛnnikɛlaw a n'anw kumakɛla a y'anw wele Boubacar Sidiki k'a dɔn ayiwa douanier nin de don u bɛ nin karatu de la u bɛ nin ganamu na ka kuma caman fɔ Boubacar Sidiki n'i ye douaniers malo i m'i fa malo e fa ye douanier ya kɛ i y'a dɔn kɔni i tɛna se k'o bɔ a la n'i nana bulon kɔnɔ ka cɛkɔrɔbaw nani n'i nana bulon kɔnɔ cɛkɔrɔbaw nani i fa sen t'a la i ye nkalon tigɛ dɛ Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛla ko nin kuma in kɔni kɛ douaniers ma se kɛ kara la sabula olu b'a dɔn k'a fɔ ayiwa dusu min b'a la n'akila min b'a la nkalon don Boubacar Sidiki i k'a dɔn juma tɛmɛnen sɛbɛnnikɛla ko walasa ko in ka se ka ɲɛdɔn fasiriba bi ka ale wulila ka tisɔn ni da ko in kan i k'a dɔn ko in kɛra maa minnu na maa minnu ɲɛna u ye ko ɲɛfɔ a ye min kɔni ye Konatɛ ye a ko nin tɛ kɛlɛ ko ye nin tɛ ayiwa mankan ko ye Boubacar Sidiki ɛlɛ ni Jagili n'a ka cɛdenw u ye baara kɛ kɛcogo min na Boubacar Sidiki k'a dɔn maa si den kelen de tɛ se ka pan sariya kunna jamana mɔgɔ bɛ douaniers de la bi n'i y'a mɛn Mali bi ninakili douanier don sabula kalo o kalo miliyari 48 n'o bɛ se ka taa n gilaki fɛ wa Boubacar Sidiki nin ye n den ye nin ye kɔrɔkɛ den ye nin ye ayiwa muso dɔgɔnin ye muso ye nin ye n'i y'o bɛɛ lajɛlen tɛmɛ ka don jalima jamana bɛ wari sɔrɔ cogo di a bɛ gɛlɛya mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Canard déchaîné kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara i jɔ n ka te premier min i jɔ te ko i ma jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako
K'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye. Boubacar Sidiki mbala cogo bɛ di karamɔgɔ Daba Tunkara o ko ten maaninfin n'i yera dugu min sira kan o dugudenw foli de bɛ kɛ i la siga t'o la n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko l'indicateur du renouveau l'indicateur du renouveau Adama Jabatɛ nin ye a ka fasiri ye a ko k'an ka taa an ka pankurujigi kɛnɛ o ɲɛmayaso la dɛ yɔrɔ jumɛn dɛ aéroport international Bamako Senu k'an ka taa ye n'i y'a ta k'a lajɛ agent minnu bɛ yen n'o ye agent vaccinateur ye minnu bɛ yen n'olu kun t'an bɛ coronavirus bana o boloci o bɛ se ka o baara kɛ cogo min na ha ka ja maaninfinw ka sɛgɛsɛgɛli taabolo o baara in bɛɛ lajɛlen kun t'an bɛ ni ka kalifa ni agent vaccinateur ninnu na n'i y'u ka ko ta k'a lajɛ min ye direction régionale de la santé ye ka taa se direction générale de la santé ma ani an ka Bamakɔ sigida 6 o CSRF ka agent bɛɛ lajɛlen o kun bɛ a la koyi maa 20 ani 5 min ye fonctionnaire maa 20 ani 5 ye minnu ye agent vaccinateur n'u kun bilala ka taa aéroport international Bamako Senu na k'a fɔ k'u ka coronavirus bana o ka se ka o kɛlɛli baara ka se k'a boloda nka n'i y'a ta k'a lajɛ o taa fura dama kana bugɔ sisan la k'a bɛ ɲini ka caya san 1 ye min y'u ka tɔrɔmɔɲɔ ye n'o y'u ka peremu ye k'olu tɛgɛ ma se ka da a kan o kɔni ye da sugu bɛɛ lajɛlen gosi sa waasa u ka nafolo a bɛ se ka don o garijɛgɛ la cogo min na nka u ka wulikajɔ e ko a ma kɛ gansankolon ye wa bawo kɔsada in da o jigi tigɛ kojugu o ye don kibaru tigilamɔgɔw wele ka ɲɛfɔli kɛ o y'a jira k'a fɔ olu bɛ nin baara in na kɔni u ye baara in kanu wa u ka ɲɛmayaso de y'u bila ka na baara in na an ka aéroport o direction b'a la waasa maa minnu bɛ na ani minnu bɛ taa olu ka corona ko a bana sɛgɛsɛgɛliw bɛ se ka baara ni k'a boloda cogo min na nka o ni tɔrɔmɔɲɔ min ni sariya o fana latigɛ n'o ni o ka kan k'a bɛ ɲini ka san 1 bɔ bi olu kɔni bɛ a la k'u ɲɛw de tereke sa u kɛn tɛ k'u tɛgɛ da u ka nafolo kan nafoloko in ko n'a ma ye ɲɛma jɔlen na malikura ko min b'a la ka fɔ ko nin tɛ malikura jɔsira ye koyi bawo min ye adamadenw ka hakɛ ye jamana kɔnɔna na n'a ma di u ma fo ka taa a da dugu ma ka sen de d'a kan k'a tereke maaninfinw ka hakɛ n'u ma bila minɛn kɔnɔna na ko gɛlɛyaba de bɛna jamana kɔnɔ bawo ni dusu ma kasala min ye i ka baara ye ko a kɛli timinangoya k'o bɛ na i la wa min ye agent ninnu ye u kɔni ko k'u na fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ u ka nafolo k'a bɛ di u ma ko bawo k'u ka centre ɲɛma min dun bɛ coronavirus kɛlɛli kama ko o kɔni o y'o de gɛn ka bɔ a jɔyɔrɔ la maa kura min nana dɛ o kɔni o debu o nana jɔyɔrɔ in na ka na kɔrɔlen jɔyɔrɔ kɔni fa i b'a ye k'a fɔ olu ka prime a ma di u ma a bɛ ɲini ka san 1 bɔ ka taa sɔrɔ kɔrɔlen o kun bɛ u ka nafolo sara k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye min ye Adama Jabatɛ ye Adama Jabatɛ ko min ye maa kofɔlen ninnu ye k'u y'a jira u ka kɔrɔfɔ kɔnɔ an'u ka laseli kɔnɔ k'a fɔ ko waati ni don nataw kɔnɔna na n'olu ka tɔrɔmɔɲɔw ma di u ma u bɛ taa kɛnɛ min minɛ i b'a dɔn wa an ka pankurujigi kɛnɛ n'o ye piste d'atterrissage ye avion tɛ jigin avion tɛ pan Ala ka n'o c'u la dɛ ni avion cunna maa min kan i nugu bi bɔ dɛ wa n'o jɛ maliyɛn kara ka gɛlɛn koyi n'o jɛ mɛ n'o ye ayi maa kɔni tɛ u ka prime a ka di u ma walima u ka taa piste d'atterrissage minɛ u k'u ka prime ɲini nka min ye piste d'atterrissage ye k'i bɛ t'i jɔ avion tɛ maa dɔn koyi avion jigintɔla kɔni avion mana cu maa ma k'a ka ko banna a pneu ninnu bɛ sisi jɛ min tigɛ n'a y'i sɔrɔ a b'i ci de ban i yɛrɛ ka kuma don n t'u nɛgɛ dɛ nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a salo ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ a ka fasiri don awɔ n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'informateur kunnafonitigi kaliya ka maafa o ye kɛɲɛ yɛrɛ la ye Boubacar Sidiki k'a dɔn ngana man jan fɛntigi man jan Boubacar Sidiki an ni fɛntigi cayara ayiwa min ye a ɲuman kɛli ye o man jan maa min bɛ faso jɔ Boubacar Sidiki n ye wari sɔrɔ n t'a fɛ a ka dan kelen ma n kɛra nafolotigi ye n t'a fɛ a ka dan kelen ma n zɔnmaw y'a sɔrɔ denw y'a sɔrɔ nka jamana bɛɛ lajɛlen ka bɔ numa Boubacar Sidiki i k'a dɔn n'i y'a waritigi da jamana in kɔnɔ a man jan kosɛbɛ a dɔ ye Alu Boubacar Jalo ye Alu Boubacar Jalo Boubacar Sidiki i k'a dɔn a filɛ ka wuli ka jɔ bolo da ka jɛsɛ naani jamana bɛɛ lajɛlen kolongolo bɛɛ lajɛlen ko Alu Boubacar Jalo na anw fɛ yan sa ni nin cakɛda in ye na nin k'anw ka jamana na an bɛ nin k'i ye an bɛ nin k'i ye a ko la hali ni n tɛ fɛn sɔrɔ n ka faso kɔnɔ hali ni n ma wari sɔrɔ n ka jamanadenw ka bɔ i k'a dɔn nɔgɔla n b'o de ɲini cakɛda min ni Alu Boubacar Jalo y'o sigi u k'a ma ko Idroma a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o ɲɛsinnen bɛ fɛn min ma kosɛbɛ i k'a dɔn o de ye taamana ye sabula i k'a dɔn kuranko gɛlɛya bɛ farafinna
nka Mali in ta ka jugu kosɛbɛ Bɔgasiriki n'i ye farafina yɛrɛ babolo in bɛɛ ta k'a lajɛ a ko kuranko a wasa bi dugu minnu na a dugu ka dɔgɔ kosɛbɛ o tuma wulikajɔ ka bolo da fɛn o fɛn n'o bɛ se ka kɛ sababu ye Mali kuranko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na joona joona Bɔgasiriki yanni san 10 san 5 ni ɲɔgɔn cɛ Alu Bubakari Jalo i k'a dɔn a ye wulikajɔ bolo da a ko African Energy Udulok a k'a dɔn Outlook cɛni kala na Outlook ne de kun in wulila koyi Outlook aw ma fɛn de sɔrɔ karamɔgɔ tɔgɔ Tunkara n'o tɛ an ye dɔɔnin kɛ ba in sanfɛ o ala ka n'i ka kala kɛ cɛniw ni lettre ni sɛbɛn ye dɛ ala ka n'i ka kala k'o ye amina yarabi Bɔgasiriki a ko wulikajɔ n'o jateminɛ a k'i b'a ye k'a fɔ J-C-N ni jamanaba minnu bɛ yen u bɛɛ lajɛlen daburu turulen don ɲɔgɔn na nin ɲɔgɔn na baara kolo girin de la ayiwa min ye tamananko ye u k'o de ma World Energy i k'a dɔn i ka kuma in fɔ dɛ Outlook o don a ko kuma min ye J-C-N ni jamanabaw ye ka taa dɔ sa olu la k'a walankata ka n'a di Mali ma a fɔ Alu Bubakari Jalo i dɔrɔma Bɔgasiriki k'a dɔn ɲɛsinen bɛ min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye fɛn o fɛn ni o bɛ se ka yeelen bɔ yeelen sɔrɔla kuranna o a sɔrɔla fɛn wɛrɛ la o Bɔgasiriki yeelen min n'a ti ban n'a ti kɔtigɛ wa a sɔgɔnɔgɔ a k'i k'a dɔn Alu Bubakari Jalo J-C-N ni jamanabaw ka tɔnba in a taara o de Salo ka na ni ka a damata cakɛda sigi ko min ma i dɔrɔma an bɛ don min na ko bi Bɔgasiriki ko in ye ɲɛsɔrɔ kosɛbɛ sabula sɛgɛsɛgɛliw ani dɔnnikɛbaw y'a jira k'a fɔ nin bɛna kɛ ayiwa hakilina ɲumanba de ye min ye Mali ye farafina jamana fɛn o fɛn n'o b'an da fɛ Bɔgasiriki ninnu bɛɛ lajɛlen laban de bɛna siri an na i k'a dɔn kuranko la sabula min ye Alu Bubakari Jalo ye a ka wulikajɔ ni cɛsiri a yɛrɛ ko tɛ bilen somɔgɔw ko tɛ bilen i k'a dɔn a masurumaw ko tɛ bilen jamana bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ nun ma Bɔgasiriki i k'a dɔn baara bolodalen don wa n'a daminɛna maa min bɛna baara k'a kɔnɔ Bɔgasiriki a nafa a n'a sɔrɔ barika ka bon kosɛbɛ o kuma cɛ kelen min n'a ye hakilina sɔrɔ k'a ka jamana sɛgɛrɛ o de ye ayiwa compagnie i k'a dɔn Hydroma SA Bɔgasiriki i k'a dɔn yanni san 2030 sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn nin ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔlen don yanni sɔɔni cɛ an d'anmatɔ su dibi la an bɛ misili tɔmɔ ayiwa yeelen la nin mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'informateur kɔnɔ kunnafonitigi karamɔgɔ tɔgɔ Tunkara ne hakili la an tɛ an sɛgɛn lafiya i co an ka te Koyima premier min an ka taa Bɔgasiriki n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko Sud Hebdo a bolo ko siɲɛ 120 maa min gɛrɛsigɛ ka di i bɛ ji feere bada la n'i k'i ka maaya kɛ Bɔgasiriki i k'a dɔn jɔnni de b'a fɛ ka ŋanamu ani nkalon don société Yatasai Fils Sarl u senkɔrɔ Bɔgasiriki i k'a dɔn marakala so 2 tɛ 1 don nin di ayiwa maa wɛrɛw ka baara ye maa minnu ni olu ye foroba baarakɛlaw ye Bɔgasiriki olu de bɛna ni ŋanamu kumaw ani nkalon ni namara ye Bɔgasiriki i k'a dɔn société Yatasai Fils Sarl u ka baara bɛnnen bɛ min ma o ye mobile plaque dilan ye Bɔgasiriki nin ko in di bila ko ye a ko yanni société Yatasai Fils Sarl yanni u ka plaque dilan daminɛ Bɔgasiriki a waati mobile plaque dilanni bɛɛ lajɛlen kun b'a ka dugu kɔnɔ Bɔgasiriki sabula a wa kɛ n yɛrɛ ye olu y'u wakilu don a la n'i ka numéro ni carte grise dir'i ma i bɛ se ka taa plaque dilan fa dɔ fɛ Bɔgasiriki o nana ni nkalon ni ŋanamu caman de ye plaque ko la a ka se ka don bɛrɛ la san 1996 Bɔgasiriki i k'a dɔn jamana nana wuli ka jɔ kɛ cakɛda min n wakili donnen don san 1992 jamana nana wuli ka jɔ kɛ cakɛda min wakili donnen bɛ mobiliw a plaque ko ni sɛbɛnkow la ni ka olu ladɔnniya u y'a ye k'a fɔ hakaja nin ko in kan ka don bɛrɛ la ka baara in kɛ k'a ɲɛ k'a tile u nana tabale gosi san 1995 min ye awa plaquew ye a kan ka dilan cogo min n'a k'a don bɛrɛ la ŋanamu ani jamana yɛrɛ bɛ bɔ min kalama bɛɛ lajɛlen bɛnna k'a don ko société Yatasai Fils Sarl olu ka baara kɛ Bɔgasiriki olu nana baara daminɛ sarakisɛ minnu kɔni fɔlen don i k'a dɔn contrat bɛ d'u ma san 7 n'o dafara u bɛ se ka wulikajɔ wɛrɛ kura boloda ni k'a ɲini tuguni o ye san 5 ye Bɔgasiriki i k'a dɔn k'a to waati la ka n'a bila bi la minɛn ma jɛng'u bolo baara ma tiɲɛ don o don de u bɛ ko kura kɛ min b'a to ko in bɛ kɛ sababa ye i k'a dɔn jamana in kɔnɔ hadamaden tɛ fa Bɔgasiriki i k'a dɔn awa IBK tile nana daminɛ
yara a kɛra bafa ni kilecɛ o waati yɔrɔ o yɔrɔ ni wari dɔɔni bɛ se ka sɔrɔ yen yɔrɔ o yɔrɔ n'an bɛ se ka ayiwa mankan ci k'an dakoro Bɔsiriki bolo sera a bɛɛ ma o de la jagokɛlabaw jagokɛlaba bi jamana in kɔnɔ Bɔsiriki u y'a bɛɛ lajɛlen yɔgɔyɔgɔ k'u ka sugubulow minɛ u la société Yatasa Fils Sar u k'a dɔn u ma kan olu fana na sabula ayiwa agent minnu bɛ baara kɛ i k'a dɔn forobacɛw kɔnɔ olu de nana bɛn a la sa o tuma i m'a ye dɛ plaque dilan in an k'a kɛ marché ko yɛrɛ de an ka tabale gosi Bɔsiriki kabini o kɔni fɔra a dɔnna k'a fɔ min ye jagokɛla dɔw ye minnu kɔni ɲɛna olu yɛrɛ ka waati sera sabula hadamaden tɛ fa olu nana wuli ka jɔ bolo da kurutu u ni faamaw ni agents bolo bi ɲɔgɔn bolo a ye marché in minɛ société Yatasa yi la a k'a dan anw ma an bɛ nin d'a ma a bɛ nin d'a ma o damanda dɛ Bɔsiriki o de kɛra sababu ye ka jamana yɛrɛ k'a dafiri ni ka halaki n'i ye kow ta k'u lajɛ diɲɛ baara o baara Mali kɔnɔ min b'a dɔn min bɛ s'a la Bɔsiriki f'u ka maa wɛrɛ de ta ka taa fara o tigi kan waasa u ka se ka dɔ sɔrɔ Mali carte d'identité ko lajɛ san joli graphique industrie de bɛ Mali carte d'identité dilan mun y'a dɛsɛ mun ye carte d'identité ko dɛsɛ jamana kɔnɔ et pourtant graphique industrie bɛ yen o ma taa yɔrɔ la a minɛnw bɛ yen carte d'identité bɛ yen ɛlɛn na an k'a bɔsu la k'a di dɔ wɛrɛ ma waasa an na ɲɛ sɔrɔ nin damanda de bɛ na ni gɛlɛya ye e m'a ye jamana in tɛ taa ɲɛ o angɛrɛ ko bɛ cogo di ayiwa angɛrɛ ko a mankan ma fɔ sisan min bɛ s'a la min bɛ se ka na n'a ye Mali yɛrɛ bɛɛ Bɔsiriki k'a dɔn Toguna bɛ na n'a ye Jajeba bɛ na n'a ye hali ka da ninnu ma n'i y'a to ninnu bolo a bɛ dɛsɛ wa ayi Bɔsiriki sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn ganamu jamana den de ti fa wa min ye nin wulikajɔ ni jateminɛ ye min kɔni ye a bɔ société Yatasa Fils Sar hali ni tabale gosira sini machine b'u bolo u bɛ baara in kɛ a ka ca san caman ye a dɔnniya b'u la Bɔsiriki yalima est-ce que on change une équipe qui gagne sɛbɛnnikɛla ko a mankan barika bonyani bɛ bi fo ka taa ko in da ayiwa bɔgɔ jeninen kan Cour suprême kɔni ale bara ka wulikajɔ kɛ sabula sariyatigiw i k'a dɔn u bara ka jateminɛ kɛ min ka ɲi jamana ma min ni min kan ka kɛ Bɔsiriki a ma fɔ ko sariya m'a fɔ dɛ nka n'i ye ko ta k'u lajɛ fɛn dɔ bɛ yen o fɔlen walima o yɛlɛmani o man kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Sud Hebdo kɔnɔ a ka bi bɔli la Sud Hebdo karamɔgɔ dɔ Tunkara an b'u fo n tɛgɛ bila n k'i sɔn n maa ɲumanya cɛ nin ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ayiwa kɔfɛ an n'a to a ɲini min ye dɔɔnin k'a lajɛ ne bɛ sɛbɛnfura ninnu bɛɛ dɔn e m'a fɔ i b'u dɔn wa n tilal'o la o a mɛnna ayiwa an taalen ɲɛfɛ an n'a ɲɛɲini min ye DTK nin y'a ka fasiri ye DTK ko an ka kungokɔrɔ jiri min bɛ yen dɛ n'a bɛ wele ko bois de rose ni a bɛ bɔ farafinna tilebinfɛ bolo fɛ e ko a taabolo jugu n'a kɛwaleya jugu jiritigɛlaw fɛ ani o jɛɲɔgɔn jugu wɛrɛw fɛ a tɛ ɲini ka kɛ sababu ye ka Mali sen bɔ jɛkulu dɔ baara la wa n'i y'a ta k'a lajɛ jɛkuluba dɔ de bɛ yen n'a bɛ wele ko CITES o ye jɛkulu min bɛ farafinna tilebinfɛ bolo jiriko ni k'a maana ka jiri a ma dogo a dogon tɛ maana bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ san o san anw ka kungo kɔnɔna jiri belebele minnu n'olu bɛ da u kɛrɛ kan a bɛ kɛ sababu ye a bɛ t'i jɔ k'a minɛ san 2018 ka se 2019 ma o jiri n'o ye bois de rose ye o kɔni a tɔni 76 o de bɔra faso Maliba kungo kɔnɔna na min ye a nafolo fana ye a dagosi ka bon kosɛbɛ baara a bɛ t'i jɔ miliyari caman de la n'i y'a ta k'a lajɛ Bɔsiriki kɛba ko min ye wulikajɔ ye maa minnu bɛ n'o bɛ jiri ninnu tigɛ kungokolon ninnu kɔnɔna na maa minnu kan k'u dɔ dɔlɔmani ka u ka baara sɛgɛsɛgɛ u bolo n'o ye an ka ji ni kungo lakana tigilamɔgɔw ye n'o ye eaux ye ka taa se douane mɔgɔw ma e ko ninnu bɛɛ lajɛlen tɛ jɛ jugu la jamana kɔ kan wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ nin kɔrɔfɔ in a tiɲɛtigiya la jɛmu kura min n'o tun bɛ an ka jabaranin fɔlɔ kan n'o ye RTM1 ye ni k'a to a da ko émission Mali kura taasira min y'an ka minisiri ye n'o ɲɛsin bɛ an ka kiiriko ma n'o ye Mahamudu Kasoge ye ale y'a jira k'a fɔ nin hakilina min filɛ nin ye n'o ye nin jiri baarala ninnu ka taabolo ye ko maa bɛ se ka tɔgɔ min d'a la k'o de ye mafiya ye min ye a ka hakilinaw ye a y'a kɔkɔrɔma don ni hakilina wɛrɛw ye n'o ye taabolo ye taabolo minnu ni bɛɛ lajɛlen bɛ o kɔrɔ o taabolo ni k'a faamuya bawo min ye jɛkulu in yɛrɛ ka sariya jatigɛden dɔ bɛ yen n'a bɛ wele ko article
13 a bɛ fɛn min kɔnɔna na o de bɛ wele ko résultat de la procédure accélérée ni o bɛ article in kɔnɔ ko ni k'a matama ni k'a maana min ye farafinna tilebinfɛ bolo ye n'o jɛkulu ka baara ɲɛsin bɛ bois de rose la baarali ma ni jamana minnu bɛ n'olu ye tɔnden kulu in kɔnɔna na n'o ye CITES ye n'o bɛ nafolo sɔrɔ ka du ka jamana kɔnɔna na k'anw ka faso Maliba ta k'a kɔni k'a bɛ ɲini ka kɛ nimisa ye koyi ko bawo n'i y'a ta k'a lajɛ jiriba kulew de caman bɛ bɔ anw ka jamana kungobolo la a nafa k'a tɛ ka se jamana waganden ma min ye eaux et forêts ye ka taa se douane maaw ma ka taa se min ye nin jiri kungo kɔnɔna in jiri ninnu binbagaw ye n'o ye exploitant forestiers ye ninnu bɛɛ lajɛlen de b'a la ka jamana joli min k'a sɔrɔ jamanadenw ni kungo kɔnɔna yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ kulo la k'u tɛgɛ da u kuncɛ la bawo n'i y'a lajɛ min ye u ka nin jɛkulu in ka taabolo dɔ kɔnɔna ye a kɔni u ye jɛkulu in ye lajɛrɛ laban dɔ kɛ o lajɛrɛ min ni a baaraw bɛɛ lajɛlen bɔla ka kɛ mars kalo tile 28 tɛmɛlen san 2022 u ka laadala ɲɔgɔn ye n'a bɛ wele ko session ni a tako 74 na n'o de kun don o senfɛ e k'o ma Mali dulo wa Mali dulo n'a ka fara jamana 6 wɛrɛ kan minnu kɔni t'a la ka tɔn sariya ni k'a labato wa o bɔ ka dulo o ye sɛbɛnfura kɛ ka ɲɛsin anw ka jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ma k'a fɔ ko min ye bois de rose ye a kana bɔ Mali kɔnɔ ni ka Mali jamana karangadaw ni o kɔsago tuguni bawo a bɛna kɛ sabu ye min ye jiri in ye n'o ye bois de rose ye a ka lakana a bɛ kungobolo min na o ka lakana wa taabolo wɛrɛ minnu bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ sabu ye jamana ka se ka sɔrɔda bolo sɔrɔ nin jiri in labaarali la o bɛɛ lajɛlen ɲinifɛnw ka se ka kɛ sɔrɔ fɛn ye wa n'i ye kɔrɔfɔ lajɛ min ye wulikajɔ ye halisa o b'a la ka kɛ jɛkulu in ɲɛmaya bulon fɛ min bɛna kɛ sabu ye anw ka jamana dulolen kɔ ka fara jamana 6 wɛrɛ kan min ye jamana 7 bɔɲɔgɔnko olu kɔni de sen bɔla nin taabolo ninnu na min y'anw ka ministre de la sécurité intérieure ye ale kɔni dimi kojugu a ye police direction wele ɲɛmaaba ka yamaruya ka taabolo dɔw jira a la n'o ye directive ye k'a fɔ a t'a fɛ tugun camion ka fa bois de rose la tugun ka bɔ Mali kɔnɔ k'i kunda jamana kɔ kan nin ye sɛbɛn min n'a y'a a sama ka bɔ min ye DTK ye ale de y'a fasiri Bɔnsiriki sɔgɔsɔgɔ la bɔnɛ tɛ Bɔnsiriki n bɛ n bolo kari ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko ziire Bɔnsiriki i k'a dɔn sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Musa Kamara Musa Musa ko a k'i k'a dɔn an ka seko ani donko tigɛlamaa dɔ u k'a ma ko Van Guitar a minɛnen bɛ ka don kaso la hali n'o y'a sɔrɔ maa caman de bɛ min tɛ Van Guitar a minɛkun don ni ka don kaso la sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a mɛn awɔ dɔnkili a fɔba a ɲiniba n'a sɛbɛnniba ka tila ka tubabu ngɔni fɔ a nɔfɛ n'o ye gitari ye min ye ayiwa Moribo Konatɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Van Guitar la denmisɛnnin don min kɔni ayiwa n'a ka di dɔnkili da la o tɛmɛnen kɔfɛ ayiwa gitari yɛrɛ fɔ ko ɲuman cɛnin y'o sɛbɛn kɔrɔ dɔn Bɔkasiriki o de kɛra sababu ye ka bɔ Sikaso ni ka Mali fa bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ i k'a dɔn kanuba nana caya sabula a ka dɔnkili ye damadamaden ye Bɔkasiriki a ko nka kɔsɛ in na min ye Ala latigɛ ye o bolilen bɛ ayiwa Van Guitar kan latigɛ in tɛ dɔwɛrɛ ye k'a dɔn kaso min ye Bamakɔ kasobonba ye i k'a dɔn a dan bɛ yen a bɛ ne ka waatinin bɔ hali n'o y'a sɔrɔ kuma caman i bɛ to k'a mɛn ayiwa kunnafoni di siraw kan k'a fɔ Van Guitar a bɛ bila nin don a bɛ bila nin don ye nka hali bi n'a ka bi a bila dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko nka n'i ye kamalen yɛrɛ ta k'a lajɛ maa dama min bɛ denmisɛnnin dɔnkilidalaw la n'a ye o dɛmɛ walima k'o ka dɔnkili dilan walima ka gitari fɔ o nɔfɛ o de ka ca min kɔni ye sɛbɛnnikɛla yɛrɛ de tɔɔrɔ o de ye i k'a dɔn fɔlikɛlaw ani dɔnkilidalaw ni ɲɔgɔn cɛ mun fadenya ani mun juguya de b'u ni ɲɔgɔn cɛ sabula a maa ma caya dɔnkilidala yan fan fɛ i k'a dɔn minnu ye wulikajɔ kɛ ka Van Guitar k'a dɛmɛ a n'a ko dɛmɛ a m'a fɔ ka wulikajɔ kɛ sariatigiw k'u sɔsɔ walima k'u nani sabula a minɛnen bɛ k'u min na Bɔkasiriki i k'a dɔn maa caman b'a la i t'o dɔn nka min kɔni ye deli ye u bɛ se k'o kɛ Bɔkasiriki i k'a dɔn ka taa ɲɛɲini k'a dɔn jalaki jumɛn de binnen don a kan mun y'a se kaso la n'u y'o dɔn n'a yɛrɛ k'a fɔ ko b'a ni maa cɛ o de kɛra sababu ye a ka taa u bɛ se ka t'o tigi deli o Bɔkasiriki o delili a n'o yaafa ɲini o bɛ se ka kɛ sababu ye ka ko caman de bɔ kungo in na o Dankaroba kɔni a bɛ ne ka waatinin bɔ sa Bamakɔ kasomunba kɔnɔ Bɔkasiriki n'Ala ma jɛngɛ ɲinɛ bɛ ne ka k'a kɔ min ye a baarakɛɲɔgɔn ye dɔnkilidala fɔlikɛla Bɔkasiriki
u kan k'u cɛsiri ka wuli ka jɔ kɛ min ye vani gitari ye a bɛ dɛmɛ cogo min k'a mankuto u kan k'u wuli ka jɔ de boloda nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ ziiri kɔnɔ Musa Kamara ka fasiri don Musa karamɔgɔ dɔ tun an b'a fɔ ka ziiri fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo ne hakili la sɛbɛnw o kɔni u bɛ ɲɔngiriya Bɔnsiri k'i ka don waati dafara n'an bɔra yan an bɛ taa an sigi Balayira sanitaire duba kɔnɔ Bɔnsiri k'i k'a dɔn karo dagabana karo min bɔra Hindu jamana na min bɔra Itali ka taa se ɲɛgɛn kɔnɔ mina damu jɛman ni couleur ma Bɔnsiri k'i k'a dɔn dagabana laban minnu n'a y'o ye illustré min bɛ tarakogo la walima min bila so camancɛ la nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kelen bɛ Dankɔrɔba ka yɔrɔ la Bɔnsiri k'i k'a dɔn n'a y'i ja wele 74 26 55 55